Sariya Bulon jamkan filɛbagaw Sherifla Jabaramuso kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ko aw bisimila aw ka jamkan kɔnɔ Sariya Bulon dɔ ko aw to aw kɛyɔrɔ la ka sariya tɛmɛsiraw dɔn mun danganen don mun ma dangan jamana forobacɛw ka baara hakaja ka se kiri bolitogo ma an ka jamana kɔnɔ bi babu an kɛ mɛn ka o ɲɛsin min ma o de ye min ye deli n'an b'a fɔ ko gɛrɛboya an ka jamana kɔnɔ a bilama a bɛ cogo jumɛn jango sifinnakaw ta fanfɛla denmisɛnninw yɔrɔ gɛlɛya caman b'a la o la kiiritigɛso min bɛ ni a ɲɛsin bɛ o baara in ma denmisɛnninw la kɔlɔsili n'u latagani ma ale ɲama bɛ an bolokɔrɔ bi an ka Sariya Bulon kɔnɔna na nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye kɛnɛ kan hakilina a bɛna boli ne kan la mendicité le thème du jour la problématique de la mendicité à Bamako défis conséquences et perspectives o de ye an ka bi babu ye walasa walawalali ka don a la tribunal ɲamaba bɛ an bolokɔrɔ n'o ye docteur Musa Tufado Touré président du tribunal pour enfants de Bamako an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa a k'an bilasira sariya ye mun fɔ denmisɛnninw ka yaala in na ni o ye gɛrɛboya a bɛ faamu o cogo la gɛlɛya jumɛn b'a la ni ala sɔnna an dana se o ma ale yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka bolo da bi walasa sini nata la jamana in lafiya na sabati a kɔnɔ ka sabu kɛ denmisɛnninw ka lamɔ cogoyaw ye ni ala sɔnna babu an b'a nu donni kan ani docteur nin kɛnɛ in kan inshallah. Amunu matarafalen do Sariya Bulon jɛmukan na sanga ni waati an ka foli bɛ aw ye monsieur le président an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn nin tɛ siɲɛ fɔlɔ an ka kɛnɛ kan kuma o kuma an mako jɔr'i la hali k'a cun ka i ka baara bɛɛ bila walasa ka na jamanadenw kunnafoni k'u bilasira sariya ta fan fɛ janko kiiritigɛso min bɛ yen n'an k'o ma ko le tribunal pour enfants de Bamako i y'o min kɛ sanga ni waati an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Foli b'aw fana ye a ye wele bila ma a diyara n ye kosɛbɛ k'aw fo ka Sirifila TV kanubagaw bɛɛ n'a lajɛlikɛlaw bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn parce que aw bɛ baara min na baaraba de don o baara in b'a to jamanadenw bɛna kunnafoni fɛnw kan fɛn mun u t'a dɔn diyagoya la parce que a fɔra ko sariya la bɛɛ bɛ sariya dɔn mais sariya pour que bɛɛ k'a dɔn fo k'a fɔ bɛɛ ka kan na bɛɛ ka se k'a faamu cogo min a dɔnni bɛ se ka nɔgɔya mais ko bɛɛ bɛ sariya dɔn tɛ yen n'a ma lakali a fɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ a diyara n ye docteur an bɛ fo bi ni an ye jateminɛ kɛ hakilila jigila aw ka baarakɛda ye n'o ye tribunal pour enfants ye n'an b'a dɔn ni anw ka bamanankan na an b'a dɔn ni denmisɛnninw ka kiribonda ye bɛ se ka hakilila jigi ka na a ka n'a compétences kan. Bon tribunal pour enfants a fɔ denmisɛnninw bɛ kiribonda mun na mais n'i y'a fɔ o cogoya la a fɔ cogo ma dafa a ma dafa parce que tribunal pour enfants ka baara ti kiri dɔrɔn kɛli ye kiri kɛli ye a ka baara fan dɔ ye mais a ka baara fanba ye denmisɛnninw latangani de ka denmisɛnninw latanga k'u bisira ka sira mun tilelen tɛ k'u bila sira tilelen kan ni dɛmɛ mun kan ka don la o dɛmɛ k'o ɲini k'o don denmisɛnninw na pour que k'u se ka bila sira tilelen kan sinikɛnɛ k'u se ka kɛ jamana yɛrɛ fɛ jigi ye kɛ jigi ye jamana ma ka jamana ta en charge a diyara n ye tribunal ka baara fanba ye o de mais n'a fɔra kiiritigɛ bulon dɔrɔn mɔgɔw hakili bi sariya dɔ ye sariya sɔsɔ a nana an y'a juge an y'a condamné k'a tigi bila kaso la non o b'a la mais o dɔrɔn tɛ a diyara n ye hakililajigi don nin fɛn ka kuma o kuma n'an y'i lasɔrɔ a ka d'an ye o yɔrɔ ni an ka dakuruɲɛ fila k'o kan bi i da sera a ma jamukan daminɛ na k'a fɔ tribunal ta bɛɛ kun tɛ condamnation ni fɛnw ye mun ye ladamu sira ye ka lamɔ ɲɛ ka hali bololabaaraw k'o don a kɔnɔ n'an ye a lajɛ bi na jango an ka bɛɛdakanaw la n'o ye gutɔrɔnkanaw ye siraba kan i b'a ye k'a fɔ garibuya bi an b'a dɔn min na a bɛ na ka bɔ o minɛn kɔnɔ denmisɛnninw dun de don mais a denmisɛnninw na i b'a sɔrɔ maakɔrɔba dɔw yɛrɛ kɛlen don k'u accompagner bi aw ka baaraw don o don baaraw kɔnɔ gɛlɛya jumɛn bɛ yen ni e yɛrɛ ɲɛ b'a la bi k'a fɔ ni ani sariya bɛ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni hali n'a sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen nɔ. n b'i fo o question na en fait baara kɔnɔna na an ye mun jateminɛ Bamako Mali duguba fan caman na denmisɛnninw bilalen don sirabaw kan denmisɛnninw bilalen don baarakɛyɔrɔba daw la garibuya la
alors que garibuya ti fɛn ye mun dagalen yɛrɛ don n'i ye jateminɛ kɛ an ka bi sariyaw la mais bi sariya ma basé an ka laadalakow kan forcément parce que n'i ye garibuya jateminɛ a ma daminɛ bi fɛn kɔrɔ don jamanabaw si tɛ yen mun ma garibuya dɔn ala an bɛ tubabu minnu jateminɛ a faransɛ o espagnol o malte turc garibuya bɛ nin yɔrɔ bɛɛ la hali n'i taar'u ka métro jɔyɔrɔ la i b'a ye dɔw jɔlen bɛ gitari b'u bolo dɔw jɔlen bɛ dunu b'u bolo o bɛ garibuya dɔ de ye donc an ka n'a miiri k'a fɔ garibuya bɛ an dɔrɔn de fɛ yan garibuya bɛ faransi a bɛ espagne a bɛ turki a bɛ malte an y'olu bɛɛ kɛ an y'u ye yen mais anw ta o de bɛ an jɔrɔ a b'an jɔrɔ cogo di parce que denmisɛnninw kɛra komi baarakɛminɛn dɔ voilà wari ɲini fɛn baarakɛminɛn mɔgɔkɔrɔbaw b'u utiliser ka u bila garibuya la dɔw yɛrɛ bɛ don hali pari la ka denmisɛnninw bila u bɛ taa garibuya kɛ gudɔrɔndaw la pilasibaw la mobili ni ɲɔgɔn cɛ sugu kɔnɔnaw na u exposelen don danger façon bɛɛ la ko façon bɛɛ bɛ se k'u sɔrɔ yen tɔɔrɔ façon bɛɛ bɛ se k'u sɔrɔ yen mais n'a ye jateminɛ kɛ garibuya in yɛrɛ ye mun ye garibuya kɔrɔ de y'a ye i bɛ taa mɔgɔ deli de pour que k'i ka balo sɔrɔ ou i bɛ taa deli kɛ k'i ka balo sɔrɔ k'i dahirimɛ sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ cogoya t'i ye a bɛ fɔ cogoya la mais hali o yɛrɛ la sariya ma jɛn ni garibuya ye o sariya ma jɛn ni garibuya ye parce que n'an ye an ka code pénal yɛrɛ ta n'an ye a section 4 ta garibuya ni vagabond a b'u bɛɛ traité garibu comme vagabond parce que an ka sariya la a fɔra ko mɔgɔ ka baara de kɛ ma fɔ ko mɔgɔ ka garibuya kɛ d'ailleurs n'i ye an ka sariya sun code pénal ta l'article 180 ale b'a fɔ mɔgɔw ye de ko baarakɛ ye wajibi de ye bɛɛ ma tant que i ka kɛnɛ i bɛ se k'i firifiri dɔɔni i ka kan ni baara de ye man kan ni garibuya ye n'i ye garibuya kɛ sariya b'i ɲangi o la o sariya ɲangili o ye an ka article 183 ani 184 o bɛɛ bi o ɲangili ko fɔ k'a fɔ garibuya tɛ bɛn Mali kɔnɔ mais o garibuya min tɛ bɛn Mali kɔnɔ est ce que denmisɛnninw de ko don parce que n'i ye jateminɛ kɛ denmisɛnninw ninnu utiliselen de don makɔrɔbaw fɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa hali filaninw louer o baw fɛ dɔw bɛ taa denmisɛnninw yɛrɛ ta hali mun tɛ filaninw ye ka dɔ minɛ nin fɛ ka dɔ minɛ ka yala n'u ye ka fini kelen d'u la complet ka yala n'u ye ko filaninw don en fait ni ko ninnu si tɛ labantari parce que a bɛ se ɲɛsigi bali denmisɛnninw ye waati mun denmisɛnninw kan ka taa kalan na waati mun denmisɛnninw kan ka taa dege métier la baara la aw bɛ kuma ni ma k'u ka taa garibuya kɛ o garibuya yɛrɛ o fɛn yɛrɛ mana sɔrɔ denmisɛnninw ka ti balo ɲɛnama sɔrɔ a la yɛrɛ makɔrɔbaw de b'o o revenu bɛɛ utiliser u yɛrɛ ye ka denmisɛnninw to c'est pourquoi a fɔra ko garibuya yɛrɛ de tɛ bɛn hali dɔɔni Mali kɔnɔ n'i ye garibuya kɛ sariya b'i ɲangi a ko la sariya b'i ɲangi k'a daminɛ kalo 3 la fo ka taa san 1 i bɛ se ka kaso kɛ n'i minɛna garibuya la bon o ye quant à l'applicabilité voilà o ye an ka sariya ye mun fɔ ye n'i ye article 183 ta du code pénal a y'o de fɔ ko k'a daminɛ kalo 3 ka taa san 1 n'i ye garibuya kɛ i kan ka ɲangi o la i ye jateminɛ kɛ n'an ka mɔgɔ mɔgɔ ye garibuya kɛ Mali kɔnɔ k'i b'o bɛɛ ɲangi i bɛna nin baara ye dɛ i bɛna nin baara ye parce que faso de fana ma jɔ a jɔyɔrɔ la an kana siran an kana yira ko tiɲɛ fɔ mais ni faso ko bɛɛ ka baara kɛ faut que faso ka baara kɛcogo fana yira bɛɛ la ni faso tɛ se ka baara di bɛɛ ma o mun ye faso ka ko dɔw nɔgɔya minnu bɛ se ka baara k'u yɛrɛ o fana ka dɔ k'u yɛrɛ ye mais ni mɔgɔw bilala perspective foyi t'u bolo avenir foyi t'u ɲɛkɔrɔ donc u b'a essayer k'u débrouiller cogo min c'est pourquoi garibu sira in garibuw bɛ yen a fɔra ko ka ɲangi mais a ɲangini bɛ se ka kɛ ni kɔlɔlɔ ye mun ka bon n'u ɲangibaliya ye c'est pourquoi mɔgɔw kɛlen bɛ k'u ɲɛ da tugu a kan mais sariya sɔsɔ don sariya sɔsɔ don o kɔni siga t'o la sariya sɔsɔ ye garibuya ye mais denmisɛnninw tɛ se ka ɲangi a la parce que a fɔra ko denmisɛnnin ninnu hakili ma mɔ ka se yɔrɔ la mun b'a to u bɛ garibuya bali mɔgɔkɔrɔbaw de b'u bila la c'est pourquoi on parle d'incitation à la mendicité
donc mɔgɔkɔrɔba minnu b'u bila garibuya la ninnu sariya bɛ olu de ɲangi mais sariya to denmisɛnninw ɲangi dɛ sariya ko de u ni denmisɛnninw yɛrɛ garibuya la jamana kan ka a bolo d'u kɔrɔ k'u tɔbɔtɔ k'u bɔ garibuya la k'u bila sira wɛrɛ kan a bɛ se ka kɛ kalan sira ye a bɛ se ka kɛ baaradege sira ye n'i y'o jateminɛ i t'o sɔrɔ code pénal kɔnɔ dɛ i b'o sɔrɔ la loi sur la protection des mineurs de kɔnɔ article 50 a b'a fɔ o mɔgɔw de ma des personnes vulnérables o dun o tɛ denmisɛnninw dɔrɔn ye garibu denmisɛnninw dɔrɔn tɛ mɔgɔ catégorie caman de b'o la parce que a fɔra ko denmisɛnninw minnu ka situation ka gɛlɛn minnu man kɛnɛ minnu cogoya t'u u parents ye ou bien minnu hakilina bana b'u la bana bɛ se ka kɛ farikololabana ye a bɛ se ka kɛ hakilina bana ye a fɔra denmisɛnninw minnu parents banna k'u to denmisɛnninw minnu tɔmɔna siraw kan minnu bɛ siradaw la ou bien denmisɛnninw minnu filila u parents fɛ olu b'a la denmisɛnninw minnu jigiya wɛrɛ t'u ye se t'u bangebaaw ye ka d'u jigi kɔrɔ k'u bila kalan siraw kan ou bien k'u bila baara siraw kan ou bien denmisɛnninw minnu hali n'u bɛ so kɔnɔ u fɛ yen ni u parents kɛlen tɛ k'u sɔbɛ u traité ka ɲɛ ni maltraitance b'u la cogoya dɔ la mun ma bɛn sariya kɔnɔ olu bɛɛ de considérelen don au même titre que garibuden minnu bɛ sugu kɔnɔ n'u bɛ siradaw kan ka yaala ou bien musomanin minnu bɛ bila la sungurubayaw la bɔdenniw daw la denmisɛnnin fitininw sariya ko ko faso ka olu bɛɛ de ɲini k'u tanga n'u tangana k'u bila sira wɛrɛ kan sira min bɛ se ka kɛ sini u ka avenir bɛ se ka dilan cogo min o sira in y'a f'i ye cogo min a bɛ se ka kɛ kalan sira ye a bɛ se ka kɛ baaradege sira ye an ka la loi portant code de protection pour l'enfant en son article 50 a y'o de fɔ bon ni faso yɛrɛ min kan ka baara mun kɛ faso ma o baara kɛ c'est difficile faso k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ fana ɲangi mun ma a ka baara kɛ donc autant an b'a fɔ faso k'a ka baara kɛ jamanadenw fana k'u ka baara kɛ mais ni faso ma ka baara kɛ a bɛ gɛlɛya dɔɔni donc garibuya kɛra ni phénomène min ye faso yɛrɛ kelen tɛ se ka a ko dilan k'a ban parce que an t'a fɔ k'a ko kɛlɛ an b'a fɔ k'a dilan de a bɛ dilan cogo di baɲumankɛ tɔnw bɛ yen an b'a fɔ minnu ma ONG des partenaires olu bɛ yen n bɛ exemple dɔ di il y a le bureau catholique de l'enfance par exemple olu ye dɛmɛ caman don denmisɛnninw na minnu dɛsɛlen don ou bien minnu bangebaaw la kɔ b'u la u ye dɛmɛ caman don u la il sait que association caman bɛ yen a bɛ se ka kɛ association islamique ye a bɛ se ka kɛ ni association wɛrɛw ye en tout cas ONG caman ye dɔɔni k'a la mais normalement plateforme de tun kan ka sigi mun bɛ nin bɛɛ ta ba la n'i y'a jateminɛ an ka sariya an ka la loi an ka sariya dɔ bɛ yen an b'a fɔ ma la loi sur la minorité pénale i y'a fɔ a ka article 52 kɔnɔ ko bureau de l'enfance de kan ka sigi tribunal pour enfants kɛrɛfɛ o bureau de l'enfance n'o sigina o bureau de kan ka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ denmisɛnninw ka cadre kɔnɔ bureau de l'enfance de kan ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a jateminɛ jɔn bɛ se mun bɛ se mun na mun bɛ se baara mun na se jumɛn bɛ mun ye k'o sew fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ni faso pour que u ka se ka nin phénomène ninnu bɛɛ kɛlɛ pour que jamana ka se ka taa ɲɛ malheureusement au bureau de l'enfance n y'a f'i ɲɛna an ka la loi sur la minorité pénale o ye 2001 depuis 2001 de o taara a article 52 ko bureau in ka sigi pour que bureau in ka sigi a ka fonctionner normalement décret de kan ka taa conseil des ministres la mais k'a daminɛ 2001 ka n'a bila bi la l'an 2022 hein o décret ma taali san mugan kɔfɛ donc an b'a fɔ quelque part volonté politique bi kan ka an ka faso yɛrɛ jɛ a baara la bon ni volonté politique y'i jɛ c'est difficile k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ fana k'a ka devoir kɛ c'est ça le problème mais nin phénomène man ka to ten a man ka to ten parce que sini ɲɛsigi t'a la c'est comme n'an bɛ denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi de hypothéquer monsieur le président ni an da sera nin ma bi garibuya ka jango denmisɛnninw yɔrɔ an hakili bɛ jigin maa fɔlɔ-fɔlɔ minnu na jamana kɔnɔ o ye aw ye i da sera ma k'a fɔ aw ta dan tɛ ka denmisɛnninw ɲangini bɔ a la k'u dilan k'u bila sira ɲuman kan walasa u ka kɛ sini ɲɛsigi ɲumanw ye n'an y'o lajɛ bi
est-ce que ni phénomène yɛrɛ deli min b'a la o kɔfɛ est-ce que a tɛ se ka denmisɛnnin lamɔ ni hakilina jugu wɛrɛ ye n'a bɛ na c'est notre constat. Bon, en constat do mais sariya yɛrɛ ka laɲini caman bi o fɔ quoi ne sariya ka laɲini caman ta ko ko non seulement garibuya kɔnnen don a kɔnnen don mɔgɔ man ka garibuya kɛ mais garibuya kɔrɔ fɛn caman fana bɛ garibuya in kɔnɔ mun tɛ garibuya dɔ ye. O jumɛn ni jumɛn? Bandiyaw caman bɛ se ka sɔrɔ a siraw fɛ ka bin mɔgɔw kan o b'a la ka denmisɛnninw bila sunkubaya la o b'a la ka walidaw kɛrɛ ni minɛnw ye olu bɛɛ b'a la. Sariya ko mɔgɔ mɔgɔ minɛna o la i ka ɲangi a bɛ juguya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan parce que i bɛ se ka ɲangi k'a daminɛ fo ka taa fo san 10 ka sɔrɔ i bɛ se k'o kɛ a ko la ça veut dire que bandiya donnen don garibuya in na minnu bɛ garibuya kɛ ni couverture ye mais en réalité i bɛna sɔrɔ ŋaniya jugu wɛrɛ b'u kɔnɔ mun tɛ garibuya ye u bɛ ko wɛrɛ la i bɛ se ka taa garibuya ye ka don mɔgɔ kan ni maramafɛn ye wa est-ce que o ye garibu ye non o tɛ garibu ye. Est-ce que i bɛ se ka denmisɛnninw bila garibuya la k'u su k'u bila sunkubaya la musomaninw a bɛ hakɛ to est-ce que o ye garibuya ye o tɛ garibuya ye garibu yɛrɛ finalement u bɛna fɔ de ko cogoya wɛrɛ ti bolo cogoya wɛrɛ tɛ yen fo ka binkanni kɛ ni a sera o yɔrɔ ma an bɔra sariya cadre kɔnɔ a mɛnna donc phénomène kelen min sɔrɔ la a fɔra de ko garibuya ka ɲangi mais n'i ye ɲangili jateminɛ ɲangili tɛ denmisɛnninw fanfɛla ye dɛ mɔgɔkɔrɔbaw min b'u bila garibuya la o de kan ka ɲangi mais denmisɛnninw minnu bilala garibuya la olu kan ka latanga de sariyakisɛ y'o de fɔ mendicité in a bɛ majeurs de ɲangi mais mineurs ninnu a fɔra k'olu ka protéger u ka minɛ ka bɔ sirabadaw la u ka minɛ ka bɔ baarakɛyɔrɔbadaw la k'u bila bolo kan bolo mun bɛ se ka kɛ u ka siniɲɛsigi fɛngɛ ye voilà donc en fait denmisɛnninw ka ɲangiliko t'a la denmisɛnninw ka latanganiko de bi sariya kɔnɔ mais minnu b'u bila la ninnu maakɔrɔba ninnu b'u bila la k'u utiliser k'u kɛ ni sɔrɔ sira cogoya wɛrɛ ye ou bien k'u bila sira wɛrɛ kan mun bi u ka avenir hypothéquer olu maakɔrɔbaw de kan ka ɲangi sariya ko ten de. A diyara n ye monsieur le président an bɛ sariya bulon kɔnɔ ni an da sera yɔrɔ dɔ ma i yɛrɛ yafa ɲini ka sisan an b'a fɛ k'a dɔn an minnu bɛ yen denmisɛnninw lakana kama kɛrɛnkɛrɛnnen la sariya ta fan fɛ est-ce que ni an ye jateminɛ kɛ i da sera i ye misali camanw ta minnu bɛ taa denmisɛnninw singa maaw bolo k'u lawuli fajiri da fɛ ka na n'u ye dɔw bɛ sunɔgɔ siradaw la fɛn caman b'a la mais est-ce que an fana ka karamɔgɔlakama minnu bɛ yen minnu fana bɛ denmisɛnninw bila nin baara ninnu na est-ce que kumaɲɔgɔnya tɛmɛna n'u cɛ walasa ka an fɛn in lajɛ a bɛ se ka dilan cogo mun na. Bon, donc voilà, karamɔgɔw ni an ma jɛ ka o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n'an ye an ka société yɛrɛ jateminɛ laadalako la karamɔgɔw ni denmisɛnninw dira karamɔgɔw ma k'u kalan denmisɛnninw bɛ garibuya kɛ mais bangebaa minnu bɛ taa denmisɛnninw bila kalanyɔrɔ la ninnu u yɛrɛ bi karamɔgɔ dɛmɛ ko caman na mais bibi na bangebaa minnu bɛ taa karamɔgɔ dɛmɛ ko parce que u bɛ denmisɛnnin dama kalan na a man ca kosɛbɛ donc karamɔgɔw n'a sɔrɔ u bɛ situation dɔw la denmisɛnninw ka ciw bolo u bɛn'u balo cogo min o jɔrɔ b'u la ni bangebaaw ma dɛmɛ kɛ faso yɛrɛ ma dɛmɛ kɛ a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya daw de b'u bolo u kan ka da minnu labalo n'o balo t'u bolo c'est vrai u man ka a justifier k'a fɔ k'u la garibuya la mais est-ce que faso yɛrɛ tɛ se ka dɛmɛ kɛ olu karamɔgɔ ninnu ye wa kuma in b'o yɔrɔ de la o mais an ɲɛ tɛ faso ka lamagali foyi la o cadre kɔnɔ fɔlɔ an ma a lamagali yɔrɔ ye faso ma kuma fɔ an ɲɛna an ma bɔ a sariyakisɛ tali kalama foyi ma fɔ an ɲɛna maintenant est-ce que karamɔgɔw bɛ se ka an voir wa sariya y'o fɔ sariya ko mɔgɔ mɔgɔ bɔra denmisɛnninw ka gɛlɛya dɔ kalama i bɛ se ka na justice la ka n'a ɲɛfɔ min kan ka kuma min fɔ i bɛ hakili to a la a bɛ se ka kɛ ni koba ye sini parce que n'an ye jateminɛ kɛ moyen mun yɛrɛ bi justice bolo kuma tɛ justice min kan ka denmisɛnninw lakana n'an fɔ ma tribunal pour enfants est-ce que o yɛrɛ bɛ se k'a to an ka Bamakɔ denmisɛnninw bɛɛ la kana k'u bɛɛ protéger k'u bila baara siraw kan wa a question jaabi ka gɛlɛn parce que sariya m'a fɔ ko tribunal yɛrɛ ka
fɛn d'u ma mais sariya ko ko tribunal kan ka yɔrɔ de yiru la u bɛ se ka taa kalanw dege yɔrɔ min u bɛ se ka baaraw dege yɔrɔ min o yɔrɔ jumɛnw ye faso ka so dɔw dayɛlɛlen don mais mɔgɔ caman t'a faamu an b'a faamu o ye institution publique ye tel que bole n'i ye bole jateminɛ bole ma dabɔ denmisɛnninw k'u ka t'u lajaba a ma dabɔ lajabali kama o bole dabɔra de pour que denmisɛnninw ka taa u ka ladamu dɔɔni ni mun bɛ se ka kalan kɛ u ka dɛmɛ a k'a ka kalan kɛ ni mun bɛ fɛ ka dege métier la a k'a lajɛ a bɛ fɛ ka métier mun kɛ a k'o métier dege mɔgɔw bɛ yen partenaire dɔw bɛ yen minnu ni bole fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ moyen ba tɛ yen sa mais dɔɔni mun bɛ yen u fana bɛ kan k'u seko kɛ parce que ko in bɛɛ ye moyen ko de ye an kan bɛ jateminɛ kɛ ko in yɛrɛ bɛɛ ye moyen ko de ye ni moyen tɛ yen i b'i ka laɲiniw bɛrɛ bɛn i yɛrɛ ma comme on le dit il faut faire la politique de ses moyens à défaut d'avoir les moyens de sa politique il faut faire la politique de ses moyens mais n'empêche qu'il faut toujours continuer à chercher des moyens ni cogoya min t'i bolo cogoya dɔɔni min b'i bolo nin i b'a essayer k'i ka laɲiniw bɛn o ma ni laɲinibaw b'i bolo i bɛ cogoyabaw ɲini pour que k'u laɲiniw sabati kɔrɔ de y'o ye donc an b'o yɔrɔ la vraiment monsieur le président an ye hakilina caman sɔrɔ nin kɔnɔ ladilikanw de don gɛlɛyaw de don i yɛrɛ mun dajira n'an ma wele ka na a caman na an t'a dɔn k'a fɔ ninnu caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ mais bi ni an y'a ta k'a lajɛ i yɛrɛ ye ɲininikɛla ye i n'a fɔ hali ni yɛrɛ bɛ to k'a kuma fɔ ko apprenti chercheur bi n'a fɔra ko voilà n'a fɔra ko e ka bilasirali kɛ bi i da sera gɛlɛya caman ma tel que les difficultés les conséquences mais e bɛ fɛɛrɛ jumɛn mun ta bi k'a ɲɛsin denmisɛnninw ka lakana ma garibuya in kɔfɛ bon ne ka n bɛ se ka kuma fɔ n bɛ kuma ɲɛsin fɔlɔ anw minnu bɛ a ko yɛrɛ kunna faso baarakɛlaw mais a kuma bɛ ɲɛsin mɔgɔ institution fɔlɔ-fɔlɔ ma o ye gouvernement ye parce que même faso yɛrɛ ye fɛn caman bila sen kan hali sini olu ma se ka faso kan ka fɛn dɔw bila sen kan hali sini olu ma lawaleya délégué à l'enfance par exemple hali sini o tɛ yen o ye jumɛn ye délégué à l'enfance olu de fana denmisɛnninw ka ko bɛ kɛ commune kɔnɔ ou bien district kɔnɔ ou bien région kɔnɔ délégué à l'enfance de kan ka sigi commune kelen-kelen bɛɛ la district kelen-kelen bɛɛ la mun bɛ se ka o ko ta ba la au niveau du tribunal pour l'enfant n y'a f'i ɲɛna ko an kan ka plateforme de sigi sen kan n'a bɛ fɔ a ma ko bureau de l'enfance o bureau d'enfance ma sigi sen kan donc faso kan ka fɛn caman de kɛ fɔlɔ yanni a k'a fɔ dɛmɛ ka k'a ma mais n'i y'a mɛn a ye n'an dɛmɛ o fana n'a sɔrɔ i ye dɔ de kɛ fɔlɔ kɛ e ma fɛn n'i ma fɛn kɛ n'i ko a ye n'an dɛmɛ i dɛmɛbagaw bɛ dɔgɔya dɛ u bɛ dɔgɔya kojugu sinon ONG dɔw bɛ yen ala ka tiɲɛ na mun kan k'u seko kɛ n tɛ publicité k'u ye par exemple n b'a fɔ terre des hommes olu kan ka baara dɔw kɛ bureau catholique de l'enfance olu kan ka baara dɔw kɛ sami social mɔgɔw olu kan ka baara dɔw kɛ a dama-damani bɛ yen quoi a dama-damani bɛ yen mais olu yɛrɛ cogoyaba t'u bolo kosɛbɛ n'i ko k'i bɛna garibuya phénomène bɛɛ kɛlɛ a ti ɲɛ dɛ mais a daminɛ kan ka kɛ ni sensibilisation de il faut que faso de kan ka cogoyaw ta ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye k'a fɔ u bɛ mun na ye a tɛ bɛn garibuya in an ka sariya y'a kun parce que an ka ko dɔ fɔ est ce que sariya in faso yɛrɛ bɛ fɛ ka appliquer wa san 20 degré ma ta fɔlɔ est ce que sariya yɛrɛ bɛ fɛ ka appliquer faso bɛ ka appliquer ni faso tɛ fɛ ka appliquer soit u ka sariya in bɔ yen comme ça an ka garibuya kɛ ni phénomène normal ye mais ni garibuya kɛ ni phénomène normal ye u bɛ sini ɲɛsigi de bali denmisɛnninw ye denmisɛnninw tɛna sini ɲɛsigi ɲuman sɔrɔ o la a caman bɛ dévier dɔw bɛ kɛ bandiw ye u kɛ délinquantbaw ye ala k'an kisi dɔw ta kɛ hali maafalaw ye o dɔw bɛ yen o gɛlɛya de nana terroristes yɛrɛ ye caman enrôler ni conditions de kɔnɔ parce que cogoya t'u bolo faso ma cogoya kɛ u ye pour que u ka se ka kalan sira ɲuman sɔrɔ ou bien ka balocogo ɲuman sɔrɔ mɔgɔ min tɛ 2000 2003 sɔrɔ kalo la ni mɔgɔ nana mun bɛ 20 proposer ye kalo o kalo mais c'est facile k'olu détourner parce que perspective wɛrɛ t'olu bolo olu ɲɛ ti sini ɲɛsigi wɛrɛ la faso ye mun jir'u la faso ma fɛn jir'u la ni faso ma fɛn jir'u la mɔgɔ min nana ka fɛn k'u ye olu hakili ma mɔ ka se yɔrɔ la k'a fɔ ko dɔw bɛ yen a bɛ se ka diya n'a bi mais sini a bɛ kɛ ni gɛlɛya ye ma k'u ban a la mais ne ma cogoya yir'u la u tɛ se k'u ban a faamuna
Merci beaucoup monsieur le président ka bi babu kunche dakurunye kelen juma mi bolo anga wati bana molo ka bampe. D'accord, mais foli la se Cherifila TV ma vraiment avec nga bara ba de ke ka jamana de kunafoni ka foli la se aw de ma bagaw be ma ka me chen vrai. Ajaranye monsieur le président ambi foki walanyuma do isonina kana anga keneka hakilaji do anga mawulele docteur Moussa Toufado Touré président du tribunal pour enfants de Bamako anale kuma ɲɔgɔn fɛ hakina in ka bi n'o ye garibuya jango denmisɛnniya ka ta fanfɛla a y'i da don la ka caman fɛsɛfɛsɛ ni ninnu proposition ninnu bɛɛ taara an ka faamu k'a fɔ olu yɛrɛ mun ye critique la o ɲɛ bɛ ko in na a bɛ ɲa ni ala sɔnna don wɛrɛ ani monsieur le président an bɛna sigi hakilina wɛrɛ kan ni o de ye denmisɛnninw ka lasagoli ani u ka baara dege ye a y'a jira k'a fɔ olu tɛ yen nɔ dɔrɔn ka denmisɛnninw minɛ k'u kiri k'u dabila kaso la mais k'u lakɔlɔsi k'u lakana k'u bɔ sira jugu kan k'u bila sira ɲuman kan walasa sini ɲuman ka kɛ u bɛ ka baara mun kɛ o kan ni ala sɔnna don wɛrɛ ani monsieur le président an na sigi o kan a kana fɔ aw kɔ Cherifila Jabaramuso kan ne b'a fɔ o la a ka mɛn waati wɛrɛ salamu aleykum warahmatulahi taala barakɛtu.